Voilà. Mon m'a dit à Jansake, un autre la drogue à Ouakosé. Angana Barafaya. Nous m'avons fait les Syriens, il m'a dit la war la drogue, tu crois que bien moi n'y a donné d'eau. Allah son Aïsabo. Saranaya. Il dit Maman Dokame. Auka Kou la main, Auka Dongli la main. On va faire mes fois, aïe aux femmes. Makumba makumbuzo ya sara Moga kubi tuisoni kora furukonoma Ina lolo sigi se lai sabale Mere nango sera Lolo kumatume sigi dongi ke sabale Creve quante menti di donchi che savalala Hai tirato fuori. Magu ne magu fruge musu Kanga kobe tansoni kora furukono Ali wulure numate sono tusuro fike savale Kepe kumate gana tusula ki savalala Israela wulu na bere ilai kele nindandoma Israela wulu pa bere lu ilai kele nindando Sumangla ne manzila yangomba Ngaburange kamenye fururo sira yangoda Bala mama so bébé. Débat au bébé. En dessous. Ay fallait tu au kasu baya. Lolo kuma se lai kele nindanda Manyima ko kuma se le ni mai kele nindanda ma Kerana baru malle ni kele nindanda Ali kele na yala balle ni mai kele nindanda Miri nangoye Sila yangoye mulolo Usul la sara. Au dessous. Maku ne maku wika mamadu Wote kubi tuisoni korotu kono Idutiya kumate kana tusulangi ke savale Ali musudiya te kana tusulangi ke savale Kuni bila musofe kumake wi mamadu Maldu ki ke savale Madara muso au dessous.
mai muso la misani kele ala misani kele me muso ke joy muso la worota me muso ke joy sekute ante sabali ande do ga ni melekani asilente baralo au bula suina ko au muso ya kanale ma la sigila jigi joy ki srele trima bela wi masara ile wato kele fila tla yangoye kini ko kuma balande man tla yangote ngomone ko miye sigiron ko nyislana mirina ngoye tla yango bade mana la go au de sabali au ka moyo au ka do ga meleke abati ada to ne ya jigi mana la muso au to do meleke ni jigi koro au to da jigi koro mani ma ko sigi sera de munya na sama muso munya na sama sa so la ala ka de kire ani faka ni faka wala la sama sigi ka gele furu ka gele ni faka bolo abata bolo faburu dara ka kana oyi ya bae kada ababe miya ali wali tudu me furo ke savale kuna ni fombu ya saranye ke savale ali tini di jube mu furu kono ke savale ango kuma kangolo me mu wika ke savale siginyo jibu mayini sila yangomba ikana waile krebe mala me mayin sila yang wika sara savali sara ingi mo yoki sabali kada wallahi so badaina sara wulila ki bulada bae nimbana bla sara nyeje akonna ya fane ala na kira kama nimba ya kama dana to fla marala nani jere no na kora no to do ne be ka kona ne to do de wala boso na kona tanga wala ba ne kona ama to be kire liga ala no chemo so la ko to de tsayala ibe afro angan sabali Dewolo ka galada niye dewolo abeka femi etodo abeki chebima eto sudo abeka nyuma etodo de ante duwo ga ni meleke isa ha kala sigisera Manu lulu jana mingena pike savale onye dukla jana mike ke savale iwi kan masara kan kuberi soni korofuru de diade sara samedo ni mi fly so madaina akwa baba iya ya fane madeni masaya kama deni faya kama de ne to fly ye ba dala baba na munge baba na bla sani yo kote baba be yawa ni mebuwa bende ni baba be muyala sama musuya atigi jo wala kadala parola we kamasara we tuyi korobo sara muso ya ka tele da wallahi au mun ne yasa ne ba esigle yani yaji ne yare ni alache ena le ni kasa amergani au beta ka to ya abe mani ma ko sigike ni jigita la ba bolo da da ko yo fitri kamba ni kene bi sa ko bu dala ki biri ko ne ba bebe kelo la ame muso ya barka muso ya ka kala se sabali muso ya to ko bu yoni sabali wa muso la paseri sara magada la sibida bora ene to sugoma ene buke kika fen franyonga kika fengoro ko di mama ma ne ka shito bodina nu fle ngaka ala ka ko jindo luma mati ya inde chala sigiro iki mu yeki sabali akoma ne ka fen goro flane iya ka ala ni kira kama ne to ko nu mara se bola ka duma ene le ka soma ito ko ni pele ke ni do bi ko oluma do mo ko ba ela fengoro kito oi shala sigia sababu debao anga sabali neba anga sabali anga do ka ndew yede ka shala sigi do manzro au
min filɛ nin k'aw bolo y'an da kɔrɔ aw bɛ ka miiri mun na ko aw muso ɲɔgɔn dɔ den nin ye bari a mana sɛgɛn sɔrɔ o t'aw ka ala deli kɔni ye sa o oui ka ala an ka dugawu kɛ a ye sa tɛgɛrɛ ne b'a ye sabali duwawu dɔrɔn bɛ nin nafa bi yan ɲɛji ko tɛ ɲɛji tɛ nin nafa ko ye duwawu de b'a nafa sabali sa aw minnu dara ka kana aw wɔtɔ ka ne bɛrɛ jɛni to magadala yan fo ala a n'a jigi minnu bɛ yan ala ka sɔn jigi ɲuman na ala ka n'a cɛ kɛ ka ɲɔgɔn na kɔrɔ dɛ a ye tigɛra fa e k'i ɲɛji lajɛ maku ni maku wiga basara tanga ko bɛ taa sɔnni kɔrɔ foro kɔnɔ mana wa jɛla tigila wi masara i ye jigi kɛ furu kɛ bɛrɛ ni furu bɛ de la i ye dɔndu kɛ nki na di ma furu na de la i ye dɔndu kɛ nki kɔrɔkɛ ni furu bɛ de la i ye dɔndu kɛ nki kɔrɔmuso ni furu bɛ de la miiri nango ye n bolo la ala an bɛ na dɔ da ye maɲumanko sigi la dugu dɔ la sa wala a fa tɛ a ba tɛ o y'a sa masa denwolomusow ne siranna musow la alamisani kelen ye alamisani kelen ma ɲi koyi a bɛ muso kɛ jɔn ye a ye sabali a ye sabali jeli la kiyatu aw minnu ye yan dɛ aw ye ɲamakala ye aw ye nin den lajɛ a ka da n'a cɛcɛ n'a yi kɛlɛla aw ka se yen joona dɛ ɲamakala ci de ye o i ci dan o ye hɔrɔnw kalaban musokɔrɔba e k'i sabali a ye sigiyɔrɔ di ne ba ma e ka wuli e ka sabali a ye sigiyɔrɔ di ne ma n'o tɛ a tɛna se ka ba kun ale ka wuli fɔlɔ a ye sigiyɔrɔ dɔ ma i y'i sabali i bɛ duwawu k'a ye dɔrɔn duwawu dɔrɔn de b'a nafa masaya sigi sera ma ila lolo miiri sera nɔgɔni Ado ni mɛlɛkɛnin diri ma a lajɛ muso tɛ di ma k'i cɛ ka ɲi muso tɛ di maa ma ko wari b'i kun muso bɛ di maa ma i fa danbe i ba danbe ani i yɛrɛ ma bonya cogo nin bɛ muso sɔrɔ mɔgɔ si siɲɛ ta ɲɔgɔn di muso ye n'a y'a k'i la i miiri a faw n'a baw la a fa n'a ba i ye dɛ mamaru sigi sera ma kanbele yamadu yala fana o banna koyi yala fana ma lakɛrɛ na baro nɔgɔyalen i kana fila kelen na k'a to so kɔnɔ ka bɔ ka taa diɲɛ fɛn sɔn o to yen o caman bɔra o la dɛ maa bɛ taa i teriw fɛ mɛ n tɛ segin so o bɔ a la masara sigi sera ila lolo yala fana masara sigi sera ila ngɛrɛna bara fana i k'i sera la k'i na lola i nalen ne kelen ni dandɔn i k'i sera la k'i fa lola i falen ne kelen ni dandɔn ma famana yafa ma ko miiri sera nɛ miiri sera ma i la kelen na miiri sera ko bɛɛ ye tigiro n ko kelen na ne ye n ma tigiro nɔgɔni Amadu teri jugu bɛ maa la i k'i yɛrɛ kɔlɔsi olu la Sara a k'a yɛrɛ kɔlɔsi wulafɛ tasuma bɔla i la ani natɔ ɲinina
u bɛ mɔgɔ ka najuman bɔ n'u y'i ka naji kun fɔlɔ bɔ a tɔ bɛ kɛ ji salasala ye sogo bɛ sa fɔ ikile mana wasigi lela ikiyeto ikingi nandi masara ikile mana wasigi lela ikiyeto ikingi fati noni ikile mana wasigi lela ikiyeto ikingi dongodi noni osigi na dela ngotela sigi bedela man kofuru bede kofuru la sigi bedela man ikiye janjo kofuru ke kanon kofuru bedela sara ngoni fola kame igi buranga do buranga iga lado igi buramuso do buramuso iko lado iko suni lado ibirida igi ni go do o ba sigi jambo ngabolo balu muso tali e sama atire biba muso so mo oboya muso ke boya di debe mo kata prenado o tɛ ala ka baara ye n'o tɛ aw fila mana ɲɔgɔn dɔn dɔrɔn wala denw bɛ kɔfɔ a ye tɛgɛra fɔ masara diyan bandɔ sunkuruya diyan bɛɛ ban masara diyan bandɔ deguli yi gɛrɛn bani masara sabara fila tere i senna kelen tora ye kelen nana yan yala sabara tora so sitɔgɔ sabaraw tora ye mala lɔgɔ ɲini sabara tora sa mun nana yan badenya kala sindiya kala k'i cɛ bonya k'a mansaw bonya ka cɛ balimaw bonya o sabara de filɛ i senna i k'i miiri i kana cɛ i k'i miiri ala n'a kira kama sijɛtigiw bɛ yan dɛ aw kana mɔgɔw lamaloya aw ka furu kɔnɔ ndima ina konuma ndima osomahina oiche ndima ina konuma ndima osomahina madu Tere ya kelete bola shopping kono ne derinde wala ye wolo derinde wala ye eche sangorni kono bo marna kawle sigide kidame afo kelengele ko fade ya kelete bola shopping kono ne derinde wala ye ay wolo derinde wala ye wallahi fade ya kelete bo dumi kono ite jelu ye ite falkela ye ay fiyo mina konuma ndima osomahine jambade ya kelete bola shopping kono ne derinde wala ye wolo ni kelete wala ye Jekele naninde ndadima sini onedima osomahine oiche sina bejena jekele naninde ndadima sini onedima osomahine madu oiche Maru itolo toro ikena dani kilema iya dafa Maru kipi kula jai mejeni le ni alache Akudo kaita kaifara nyonga na tanga jahia muso ini nyogoche no makadra abetini na auta sabali duru dobolo
wolo fla tena tigibani molo o ya taw mine tugodo iji hagli tu tala da tena tigibani muso wolo fla Umuntu tasaku chama fara doni di majala sigi dungale doni di masara eche chala sigi ko do de tagare uso doni di jetigi yekele doni di sara ningale doni di jaga dindigi yekele doni di ma ningale doni di purange digi ye doni di ningale doni di numone digi yekele doni di ma utekala bemba mokolangolon tiso korom masra uso aya mu ya ba sabali aga na jew jogo kolo na jede an jogo mai aya dew na je o ye furu tonoi do da nay jaba jahilu na je aba dew ba gosa jew jogo mai da aya dew na je aya sawari ningale doni di promotigi yekele doni di madu jamiye doni di jarana sogo kele doni di ma ningale doni di idutigi yekele doni di ma ningale doni di jawono ji dungale doni di musulu eche dai anjo aya o jogo kolo na je dra abe dew ba gosa aya beri wolo de lelona aka na unjugo la jede ai no te a unjugo mai fruto no wolo de nange bini na shenale ningale doni di de majara ko kele doni di musulu nange bini na shenale efo nange bini na shenale saibo na le nai ni seleye sarane ni seleye ujeba biha ikandu kerenina nangu kerenina masarane kandu kerenina ujeba bile oche ebana biha oche salam Mogolu ko kala da toliro. Kuba kan kuba. Mogolu ko kala